son ka ɲi image ani su an lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen aw sɔgɔlen don aw ka jabaranin mandi de kan n'o ye Film Afrique TV ye bi an bɛ Bamakɔ sigida 3nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badialande an bɛna surprise belebele kɛ an ka sifin dɔ la sifin min a ma sigi a ma sɛgɛn a ma saliya a ko moyen mun b'ale yan'ale k'a to ten k'a kɛ tiɲɛniw ye a k'a don ko dɔ da fɛ yaasa a bɛ se k'a ka siniɲɛsigi ɲɛnabɔ cogoya min na kamera i bɛ se ka na ani su papi ani su ko di i ɲɛ gannen bɛ yan dɛ i b'a kan wallahi min en tant que Film Afrique TV ouais an nana ɲininkali dɔw tɛnku i la komi na an y'a mɛn k'a fɔ i ye yɔrɔ dayɛlɛ i yɛrɛ ka sigida la yan nɔ walasa pour assurer ton avenir pour que ka siniɲɛsigi dɔw sigi sen kan an bɛ ɲininka et puis fɛnɛ ladilikan minnu b'i bolo i ka se k'a lase jamana jeunes ma bari sabu jeunesse tɔgɔ duman tɛ ka fɔ diɲɛ kɔnɔ nin wagati la dɛ Mali dɔrɔn tɛ an lajɛlibagaw fan bɛɛ lajɛlen i ka yɔrɔ in vraiment nin ye quelle créativité ouais ni sigira ni hakili jagabɔ dɔrɔn kan awɔ se ka projet dɔɔni fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka nin kɛ a ma nɔgɔn baasi tɛ an bɛna dabɔ sisan a ka di n ye i k'i tɔgɔ fɔ an lajɛlikɛlaw ye bari sabu nin wagati in na mɔgɔ caman de sɔgɔlen don Film Afrique TV la bɛɛ bɛ fɛ k'a dɔn papi ye jɔn ye i tɔgɔ ni jamu i bɛ min ne yɛrɛ moi je m'appelle Beka Jabate Badialande la ne yɛrɛ non-loin de l'église awɔ an natɔla yɛrɛ voilà an y'i ka yɔrɔ repéré fɔ wa yɔrɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ voilà ni ka yɔrɔ in yɛrɛ bɛ yen nɔ n ye nin dayɛlɛ parce que yan caman a tɛ sɔrɔ yan i ka taa se 2000 ni survivants fan ninnu o ye tiɲɛ ye ne ye n ta kɛ yan pour que baara bɛɛ ka se k'a ta kɛ yan quoi awɔ a bɛ i n'a fɔ client nalen don dɛ o service fɔlɔ 2 minutes dɔrɔn ja bon an lajɛlibagaw kelen dɔrɔn de don an ni papi bɛ ɲɔgɔn na halisa aw sɔgɔlen to ɲininkaliw ma ban fɛn caman b'an bolo an bɛ n'o tɛnku a la ani ladilikan minnu b'a yɛrɛ bolo a bɛ se k'o di aw ma walasa aw bɛ se ka courage ta k'aw fɛnɛ ka rêve réaliser cogoya min bari sabula aw yɛrɛ b'a kalama an jamana min kɔnɔ sisan tɔgɔ duman t'an jeunes na dɛ ko ci foyi t'an na manamanakow kuntankow wari tiɲɛw ani ko ciya caman min tɛ tali kɛ bunahadamadenya ɲuman papi kɔni a bɛ service la nin wagati la fɔlɔ an b'a makɔnɔ dɔɔni bari sabu an nana sɔrɔ a ka baara tan fila de la donc a bɛ to baara la en même temps an b'a ɲininka a b'an jaabi an tɛ maa ka baara tigɛ dɛ an nana dɔrɔn kelen dɔrɔn de don tiɲɛna c'est un génie vraiment ça c'est très bien ayi an lajɛlibagaw k'i kan jara i ma se papi ka yɔrɔ la fɔlɔ i y'a ye minfɛn duman jiw ka taa se fɛn caman ma ɲɛ bɛ dunfɛn dɔw fɛnɛ na yan dɛ awɔ n bɛ panini feere n bɛ nɛmu feere awɔ n bɛ sanusi feere tiɲɛ yɛrɛ la bi alhamdulillah ne yɛrɛ kɔnɔ nafa kosɛbɛ ani na minfɛn dumanw sɔrɔ d'accord tiɲɛ yɛrɛ la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ni bangu nin filɛ diɲɛ ma banni na fɔlɔ nka ale de jɛra a bɛɛ lajɛlen ma ko bari sabu k'a mago b'a ka avenir la a bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ walasa a ka siniɲɛsigi bɛ se ka sabati cogoya min na papi an bɛ segin ka nin n y'a dɔn i ye client servi il est satisfait ça se voit ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo o de ye papi yɛrɛ sera ka nin ko in kɛ cogo di ni hakilina nana i la cogo di
à vrai dire a hakilina nana n tanti de la n b'a fo yan fo kalaba ale de ye courage donna ale de ye soutenir ale de fɛn bɛɛ quoi an ma jigiya nin wagati in na a bɛ k'an lamɛn ka egaran kɔfɛ o kuma an ka foli belebeleba bɛ an tanti ye a ka hakilina ɲuman in na o dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ wele lase bangebaga bɛɛ lajɛlen ma den somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka an denmisɛnninw ye bɔgɔ kɛnɛ de an mago bɛ mɔgɔkɔrɔbaw la wagati bɛɛ lajɛlen an si mana kɔrɔya cogo o cogo la halisa an mago b'u ka bilasiraliw la i y'a hakilina sɔrɔ cogoya min na i bɔra k'o fɔ i ko k'i inspiré i tanti la e sera ka nin exploit ba in i sera ka réaliser cogo jumɛn a ka d'an lajɛbagaw ye i k'i da don olu la k'u ɲɛfɔ non tiɲɛ yɛrɛ la a daminɛ wa nɔgɔyara n ye nkalon tigɛ parce que fɛn bɛɛ daminɛ ka gɛlɛn tuma dɔ la an bɛ conseil ɲini dɔw fɛ dɔw bɛ n encourager dɔw b'a fɔ ko n'i y'a dayɛlɛ a tɛ marcher kuma caman caman quoi mais n yɛrɛ y'a ye il faut que n k'a kɛ k'a lajɛ quoi donc n sera ka économie minnu kɛ tanti ni tonton ni n balimaw ye n dɛmɛ ni min ye n'o de fara fara ɲɔgɔn kan ni ye min sɔrɔ n b'o don a la ni min sɔrɔ n b'o don a la fo ka na se bi ma tiɲɛ la ma girin k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ye min sɔrɔ n b'o k'a la tu vois sifin aw tulo bɛ nin na dɛ papi ye sifin ye i n'a fɔ aw yɛrɛ ye sifin ye cogoya min na nka o ma bali a n'a ka denmisɛnninya ka se ka nin hakilina in sɔrɔ ka nin ko in kɛ cogoya min na nin ye ko daminɛ de an b'a ɲini ala fɛ don nataw la nin bɛ se ka kɛ fɛnba de e yɛrɛ e ka yeta ye jumɛn e ka vision ye jumɛn nin initiative in kɔnɔna na ne yɛrɛ ka vision ye min ye i n'a fɔ ne ka se ka nin ɲɔgɔnna caman dayɛlɛ quartier la quartier min y'a sɔrɔ olu bɛ gɛlɛya yɔrɔ min na o de kɔni ye objectif fɔlɔ ye donc pour que n ka se ka mɔgɔ fɛnɛw sɔrɔ ka mɔgɔw bila a kunna minnu fɛnɛ bɛ se ka gérer ka caman bɔ chômage la tiɲɛ yɛrɛ la o de kɔni ye maliyɛnw aw yɛrɛ y'a nin mɛn e ka segin a ka taa u k'a lamɛn n ka rêve yɛrɛ ye ka nin dayɛlɛ yɔrɔ la yɔrɔ min a sɔrɔ yɔrɔ ka dɔgɔ yɔrɔ min na pour que n ka se ka mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ ta minnu fɛnɛ bɛ chômage la minnu fɛnɛ bɛ se ka baara in kɛ i ma o de ye n ka objectif fɔlɔ yɛrɛ ye n ka dan baara dɔrɔn na aw tulo bɛ nin na nin de ye problème ye mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen daminɛ la u bɛ initiative dɔ ta n'o ye ɲɛ sɔrɔ a bɛ kɛ tout pour moi de rien pour les autres nka ɲɛ b'a la e ka amina ye min ye o de ye i bɛ se ka dɔ bɔ chômage la cogoya min na ka yɔrɔw caya yaasa maa wɛrɛw i n'u bɛ jɛ ka baara kɛ o tɛ jeunes lui là wallahi c'est un très bon exemple à suivre vraiment a bɛ ka kuma minnu fɔ sagesse b'a ka kuma la tout à fait komi na wagati tɔ man jan a kun ka d'an ye an ka baro caman caman kɛ nka don dan tɛ don kelen an y'a mɛn dɔrɔn i ye yɔrɔ dayɛlɛ an jilaja yaasa an bɛ se ka na bɔ i la an ka fila fila fɔ cogoya min na voilà dakuruɲɛ laban jumɛn b'i bolo k'a lase an kanubagaw ma ani weleweleda jumɛn b'i bolo k'a lase sifinw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen i bɛ se o la k'i ka nɛgɛjuru sira bila ani ka i ka entreprise yɛrɛ ka a dédiri cogoya min na voilà entreprise yɛrɛ tɔgɔ BF Green awɔ tɔgɔ yɛrɛ hakilina bɔra n dɔgɔmuso de la donc B signifie Bekayi awɔ donc F signifie Fadima quoi donc n y'ale gɛrɛ n yɛrɛ la pour que an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ma o de ye n yɛrɛ ka fɛn yɛrɛ tɔgɔ ye donc n yɛrɛ ka téléphone numéro ye 97 awɔ 97 awɔ 44 44 40 40 40 40 ni mɔgɔ mɔgɔ i mago b'a la diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an t'i livrer fɛnɛ problème foyi t'a la lajɛlikɛlaw numéro ninnu a b'u y'aw ka ja dugumana la u bɛ ka défiler ani adresse yɛrɛ yɔrɔ adresse a ka d'an ye i ka description tɔ approfondi yalima i bɛ mun ni mun de kɛ yan nɔ walasa mɔgɔw bɛ se k'a dɔn n'u mago bɛ a fɛn o fɛn la u bɛ se ka i sɛgɛrɛ cogoya min na wa n bɛ panini dilan panini awɔ n bɛ panini dilan n bɛ nɛmu dilan awɔ n bɛ sanwisi dilan awɔ n bɛ énergétique fɛnɛ awɔ donc olu saba de bɛ n ka miliyɔn fɔlɔ pour le moment donc a ka di n ye ka fɛn wɛrɛw kɛ sɛ ni fɛnw caman caman quoi avec le temps ko n'a fɔra k'an ka kuma bɛɛ tɛ se ka kuma dɛ o tɛ tiɲɛ ye an y'a ye e ye sifin min ye tiɲɛ na kuma da b'i bolo o la a ka d'an ye i ka
weleweleda lase sifin bɛɛ lajɛlen ma bari sabu nin wagati in na caman mi k'i lajɛ i bɛ se ka ladilikan minnu di u ma ani i bɛ se ka weleweleda minnu lase u ma k'u wele ka na sɛbɛ ma k'u wele ka na jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ma k'u wele ka na ambition sɛbɛ sɛbɛw ma. n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la sisan caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ambition b'u la u bɛ hésiter ou bien société b'u la gosi quoi donc ne kɔni fɛ i b'i yɛrɛ ɲɛna i bɛ se ka fɛn fɛn ɲɛnabɔ wa moyen fɛnɛ tɛ yen. wa moyen fɛnɛ tɛ yen. an bɛ welewele lase ɲumankɛlaw ma bari sabu mankaniyatigiw ma ban peut-être tiɲɛ maa minnu bɛ yen nɔ sifin k'u la ni ambition b'u la ni dɛmɛbaga t'u la ni moyen t'u ye u bɛ se k'u dɛmɛ cogoya min na yaasa u bɛ se ka kow kɛ. folikan jumɛn b'i bolo ka lase an lajɛlikɛlaw ma nin waati in na. n bɛ bɛɛ fo n bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ e yɛrɛ n'i ka équipe la den bɛɛ fo déplacement kɛ ka na fo yan a ma nɔgɔn vraiment a diyara n ye yɛrɛ de. alhamdulilayi bon an bɛ émission kuncɛ nin waati in na hakilila jiginna an lajɛlikɛlaw a y'a partage aw bonya aw sɔgɔlen to an ka page la nin y'a fɔlen nin tɛna k'a laban an ni Papi yɛrɛ bɛna tila ka ɲɔgɔn ta. sani cɛ i b'i sigi n bɛ jigin ne m'a fɔ e ka b'a daminɛ la.